ka kɛ ni gɛlɛya damadamaw ye Sikaso bagan dumuni izinu caman ka baara sunsurula. O gɛlɛya fɔlɔ ye fɛn min bɛ kɛ ka bagan dumuni dilan o sɔrɔbaliya ye. Abu Woro Yakuba Traoré ale ye izinitigi Sikaso Mamasoni. An ka jɔliw fanbaw gulolen no matière première ko de la parce que matière première min bɛ sɛnɛ an fɛ yan n'an jigi d'an b'o kan o ye kɔri de. Donc kɔri min dun bɛ yen nɔ bi a tɛ izini bɛɛ labɔ bi parce que izini 115 de bɛ Mali yɛrɛ bɛɛ bi min lakodɔnlen no ɲinɛn campagne na. O izini 115 pour que olu ka tourner pendant 6 mois campagne kelen il faut 4 millions de tonnes million 4 an bɛɛ dun b'a kalama Mali tɛ hali tonne million 1 sɔrɔ Mali bɛ 700 000 tonnes o kɔri mugujɛ n'i y'o kɔri kisɛ bɔ a la o tɛ tɛmɛ 300 000 tonnes kan. O ni 4 millions y'a dɔn difference ba b'o ni ɲɔgɔn cɛ. Donc ni ko 300 et quelques mille tonnes ko k'o tilan anw ni ɲɔgɔn cɛ donc i b'a ye gɛlɛya bɛ sɔrɔ a la donc matière première ko la. Fɛn mun bɛ kɛ ka bagan dumuni dilan o sɔrɔbaliya o bɔlen kɔfɛ a la gɛlɛya filanan o ye kurantigɛ banbali ye. Abu Woro Yakuba Traoré ale ye izinitigi. Kuran bɛ tigɛ anw fɛ yan nɔ a bɛ heure 12 kuma dɔn. N'o kɛla donc pour un producteur d'usine a ka d'ale a ka baara kɛ 24/24 mais ni a ka sɔrɔ heure sɔrɔlen ma tɛmɛ heure 8 heure 12 kan donc o bɛ kɛ gɛlɛya ye. Nin waleya ninnu kɛra sababu ye ka se ka bagan dumuni sɔrɔli gɛlɛya ani k'a da gɛlɛya Sikaso kɔnɔna la. Ali Gindo ale ye bagan dumuni feerela ye Sikaso Amdalaye. A ye bagan dumuni feereta dɔgɔya ka tila k'a da gɛlɛya. An ka sannikɛlaw dɔgɔyara. Nin waleya min filɛ a bɛ na ni bɛnba de ye bagan dumuni izinitigiw yɔrɔ. Abu Woro Yakuba Traoré ale ye bagan izinitigi ye Sikaso Mamasoni. Izini kan ka baara kɛ san kɔnɔ kalo 12 ou bien i dɛsɛlen ka kɛ kalo 10 ye mais an tɛ se ka tɛmɛ kalo 2 kan. Million 4 kan ka don yɔrɔ min na ni a fɔla ko 200 000 tonnes ou bien 300 000 tonnes ko ka dɔ o kɔrɔya dɔ bɛɛ ɲɛ b'a la a bɛ kɛ mankan gan min bɛ kɛ a bɛ videba de di. A kɛra gɛlɛyaba ye bagan feerelaw fana bolo sabula bi an bɛ yɔrɔ min na bagan feerela caman tɛ se la ka bagan dumuni san bilen ka du ka baganw ma ka sababu kɛ a da gɛlɛyali. Sanba Bari ale ye bagan feerela ye Sikaso Medini. Gɛlɛya bɛ an ka turuto ko la kosɛbɛ an tun bɛ turuto an tun b'a bɔrɔ sɔrɔ 1500 fɔlɔ la mais bibi na an bɛ yɔrɔ min na b'a dɔn k'a fɔ turuto a gɛlɛyala bɔrɔ bɛ taa 2000 kɔ la. Hakilina jiginna aw k'a dɔn k'a fɔ ko izini 115 o le bɛ Mali kɔnɔ min ka baara ɲɛsin bɛ bagan dumuni dilan ma. O 115 la izini 13 o de bɛ Sikaso. O 13 la izini min bɛ baara kɛ a ɲɛma o tɛ tɛmɛ 2 kan. Awa Bamba VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Sikaso.